sogolen no ana san kalo 12 an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Mali kunnafoni ka laɲini de ka kunnafoniya jɛlen di aw ma bamanankan cɛɲi na ka daminɛ tɛnɛ fo ka se sibiri ma. Bi ye tɛnɛ ye mɛkalo tile 18 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni jabaranin ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoniya bɛna lase aw ma aw denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ. Kunnafoni di daminɛ la bi Mali jamana ka kɔkan minisiri Abdoulaye Diop ye cikan sɛbɛn ka ɲɛsin Arabi Saoudite jamana ɲɛmaa ma. Cikan min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ Arabi Saoudite kunnafonidila Ibrahim Mustafa donni an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ yamaruya tɛ a bolo. Sibiri don mɛkalo tile 16 san 2026 an ka jamana kɔkan minisiri y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya ye a ma bɛɛ bi a ma bɛɛ sini. Wa fɛn min ye Ibrahim Mustafa ye a ye dankari kɛ kunnafonidi sariya la. O hukumu kɔnɔna la an ka jamana kɔkan minisiri Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya ye min sen fɛ Ibrahim Mustafa ale kɔni ye kuma baranin tɛnkun datigɛwale kulu la n'o ye FLA ye ni ka tila ka o ja ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni cari Arabi Saoudite jamana kan. O hukumu kɔnɔna la an ka jamana kɔkan minisiri Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya ye Arabi Saoudite jamana kɔni ye dankari Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sariya la. Wa a bɛ se ka fiɲɛ don ani Arabi Saoudite kɔni ka jɛɲɔgɔnya la. Fɛn min Ibrahim Mustafa ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ u ka laɲini de kɔni kun ye ka an ka finitigilakaw lagosi ani ka dannayabaliya da an ka finitigilakaw kan. An ka jamana kɔkan minisiri cikan kɛ ka ɲɛsin Arabi Saoudite jamana kɔnɔna ma. Min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya ye a ɲaŋini tan tɛ. O hukumu kɔnɔna la a tilala k'a jira k'a fɔ jamana o jamana n'i ye dankari Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya la i ni min ka kan sariya siratigɛ kan o bɛ da i kan ɲaŋini la. Sa bɛ duguma sen bɛ duguma u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. An bɛ taga Kidalikaw fɛ yen nɔ. Ala ni an ka finitigilakaw ka gɛrɛntɛ n'u ka sebaaya sɔrɔli ye marifatigi kulu kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye FLA ye n'o ye jatigɛwale kulu ka jɛkulu dɔ ye. O maa dɔw kɔni y'u yɛrɛ kɛ muso de ye min sen fɛ u ye musofiniw don u la yaasa u bɛ se ka boli ka bɔ Kidali dugu kɔnɔna la cogoya min na. Nka Ala ni an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli ni u ka wulikajɔ kɔnɔna la tigɛ kɔni dara ni maa kofɔlen ninnu kan. An bɛ wagati min na i ko sisan ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan. An bɛ wagati min na i ko sisan a tamakiya tɛ maa si la k'a fɔ fɛn min kɔni ye Moritani jamana ye ale de bɛ ka marifatigi kulu kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔna la. Ka d'a kan marifatigi kulu ka ɲɛmaa min bɛ yen nɔ Sidi Sanbere ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Abu Dawudu la hakilina jiginna avrikalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 fɛn min kɔni ye marifatigi kulu ye u kɔni ye bingani ta ka ɲɛsin an ka wolomasigi tabaw dagayɔrɔ caman ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Seware kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Abu Dawudi ni ale jogina a mɔgɔya la bingani senfɛ an bɛ wagati min na i ko sisan a kɔni bɛ furakɛli la Moritani jamana kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye Moritani jamana ye ale de bɛ ka marifatigi kulu kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔna la. Ko ni taama ma ban bolo fifa o tɛ jɔ an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka sanfɛ sɔrasiw ka jateminɛ kɔnɔna la jumadon mɛkalo tile 15 san 2026 u ye ci kɛ ka ɲɛsin marifatigi kulu dagayɔrɔ caman ma Mali jamana kɔnɔna la. État-major général des armées bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ci fɔlɔ o kɛra kilomɛtiri 9 Jafara bɛ Tilebiyan fan fɛ min senfɛ u ye marifatigi kulu dagayɔrɔ nafama kɛ bɔgɔbɔgɔ. Baara tɔ olu bɛ sen na an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ci filanan kilomɛtiri 92 Nkonsuma Sahel kɔrɔyan fan fɛ Bɛri dugu kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka marifatigi kulu ka bolimafɛn sen naani bɛ nɔ Land Rover Prado k'o tiɲɛ min kun bɛ ka i kunda Tɛnte Marine dugu kɔnɔna la. Ci sabanan kilomɛtiri 60 Worodugu kɔrɔyan fan fɛ Gawo dugu kɔnɔna la min sen fɛ u ye dankari kɛ marifatigi kulu tigilama caman na. An bɛ wagati min na i ko sisan jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman kɔni na fo ka taa se u bolofɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dɔ bɛ tali kɛ bolimafɛn sen fila la ni o ye moto ye. Karido mɛkalo tile 17 san 2026 sɔgɔmada fɛ Agilɔ Worodugu yan fan fɛ Kidali mara la
marifatigikulu ka ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ 4 min kun be yen nɔ an ka finitigilakaw ka larawuli okumu kɔnɔna la u ye dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen na fɔɔ ka taa se marifatigikulu ma an bɛ ye wagati min na i ko sisan baara tɔ olu bɛ sen na état-major général des armées bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ni ka tila ka kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ni jamana lafasali la ani ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ marifatigikulu mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la an ka wolomasigi tabaw bɛ tasuma dɔw kɔ la ni k'u si latunu ka bɔ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kulu marifatigiw ka ɲɛmaa dɔ fagara baara an sɔngɔ lamini na Gawo mara la. Alamisa don mɛ kalo tile 14 su ka dugu jɛ juma la mɛ kalo tile 15 san 2026. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ni marifatigi in ye ale kɔni tɔgɔ de Borti ni bɛɛ lajɛlen ma dɔn Wayidama Bafada la ni a bɛ bɔ Guruma an bɛ ye wagati min na i ko sisan nɔ an ka wolomasigi tabaw kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min kɔni Bafada ye ka ale bɔnɛ a nin na o waleya kɔni bɛ an ka wolomasigi tabaw ka sebaya kɔni sɔrɔli ko fɔ jatigɛ wale tigilama olu kan an ka jamana kɔnɔna la. A bɛ wagati damadɔ bɔ Surunalidonna Mutakatali ale kɔni jasura ma ɲɛda tugulen dɔw fɛ sibiri don mɛ kalo tile 16 san 2026 fɛn min ye a denkɛ kɔrɔba ye ni ale bɔra kabini wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 30 ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ o waati fo ka taa se bi ma fɛn min kɔni Mutakatali denkɛ kɔrɔba ye ale kɔni kunnafoniya ma dɔn ni waleya kɔni kelen do ka jɔrɔ ni Amina ko bila mɛtiri Mutakatali ka denbaya la fo ka taa se a masurunyama olu ma. An bɛ wagati min na i ko sisan ŋunuŋunukan dɔw kɔni carilen do k'a jira k'a fɔ fɛn min ye mɛtiri Mutakatali n'o y'a sɔrɔ a minɛnen tɛ kiri tigilama olu fɛ ka an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni kiri tigilama ye olu kɔni ma bɔ ka kuma in nkalontigiya tari ka a tiɲɛtigiya sibiri don mɛ kalo tile 16 san 2026 fɛn min kɔni ye a denkɛ kɔrɔba ye ale kɔni fana tununa nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 30 ye an bɛ wagati min na i ko sisan ale fɛnɛ kunnafoniya kɔni ma dɔn o waleya kɔni kelen do ka jɔrɔ ni Ami bila mɛtiri Mutakatali ka denbaya fo ka taa se a masurunyama olu kɔni ma. An bɛ don min na i ko bi marifatigikulu dɛsɛlen kɔni don an ka jamana kɔnɔna la u t'a dɔn o bɛna min kɔni kɛ bilen Afrikalo tɛmɛnen san 2026 Lanbe Zeka ni ale bɛ Mali ni Niger dancɛ la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ arajo so min bɛ yen nɔ ko arajo nata fɛn min ye marifatigikulu ye u kɔni ye ni arajo kofɔlen minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ n'a ma bɔ a antenne na o kɔni kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye dugudenw ye olu kɔni tɛ ka se ka kunnafoniya kɔni sɔrɔ jamana kunkanko la ni waleya kɔni kɛra sababu ye ka jɔrɔ ni Ami kɔni bila Lanbe Zeka olu la an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni an ka wolomasigi tabaw ye olu kɔni u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛn min kɔni dugukɔnɔdenw ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya minnu na an ka jamana kɔnɔna la. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen do diinɛ koɲɛ ani laadalakow ma kunun kari mɛ kalo tile 17 san 2026 a ye kunnafoniya cari min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni seliba kalo ye o kɔni bɛ daminɛ bi tɛnɛn mɛ kalo tile 18 san 2026 o hukumu kɔnɔna la a bɛ jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni seliba ye o bɛna ɲɛnamaya Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na mɛ kalo tile 27 san 2026 Ala ka seli musaka Ala ko nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye an ka jamana kɔnɔna la. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la Kongo ka olu fɛ yen nɔ Organisation mondiale de la santé ni o ye diɲɛ kɛnɛyako tɔnba ɲɛmaa ye kunun kari mɛ kalo tile 17 san 2026
kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min Ebola banakisɛ ale kɔni yera Kongo jamana kɔnɔna la min sen fɛ fɛn min Ebola banakisɛ a kɔni ye dankari kɛ maa 88 o de ka ɲɛnamaya la an bɛ wagati min na i ko sisan kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Ebola banakisɛ yera maa 636 de la Kongo jamana kɔnɔna la. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ale ka lajɛ dɔ senfɛ kunun kari mɛ kalo tile 17 san 2026 a kɔni ye kuma caman kɔni fɔ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye kulu marifatigi kulu ye n'o ye FLN u ka laɲini ne ka Mali saheliyanfan kɔni o tila ka d'a kan fɛn min kɔni ye Mali dugukolo kɔrɔla ye fɛn min kɔni ye dugukolo nafolo caman o kɔni bɛ sɔrɔ Mali dugukolo kɔrɔla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye pétrole gazi sanu fo ka taa se jama ma o hukumu kɔnɔna la Laurent Gbagbo ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye Mali pétrole mun bɛ Mali dugukolo kɔni jukɔrɔla la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ pétrole min bɛ Algérie dugu kɔnɔna la o pétrole ninnu kɔni bɛ boli Mali dugukolo jukɔrɔla la ka sɔrɔ ka i kunda Algérie kan o de hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye kulu marifatigiw ye n'o ye FLA ye u ka laɲini ne kɔni ye ka Mali jamana kɔni tila a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la fɛn min kɔni Laurent Gbagbo a y'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kun ye Mali jamana ɲɛmaa ye ale kun tɛna sɔn abada fɛn min kɔni ye nin waleya cɛjugu ye o kɔni ka kɛ a ka jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la Laurent Gbagbo a ye misaliya ta a yɛrɛ ka jamana kan min senfɛ lajɛ in senfɛ a b'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ale tun ye Côte d'Ivoire jamana yɔrɔ dɔ kɔni ta k'a bɛn'o tila ka Côte d'Ivoire jamana kɛ 2 ye yala Côte d'Ivoirien olu bɛna sɔn o waleya in ma wa o hukumu kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ ale kun ye Mali jamana ɲɛmaa ye ale kɔni tɛna se o ma min senfɛ a b'a sinsin k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye groupe rébellion ye o 2 de kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna la o dɔ bɛ tali kɛ FLA ale ni Djinnim na ka sanga ni Burkina Faso ye a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni groupe rébellion kelen o kɔni bɛ yen nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni de bɛ dansigi an ka bidon kibaru la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan kunnafoniya lasera aw ma aw denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ Ala ka bɛn ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sebaya di an ka wolomasigi taba olu ma Ala ka seli musaka k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye.